Aïwa, président Assimi Goïta, président capitaine Ibrahim Traoré, président général Tiani, ala sago au sago. Nama wuli kaujo. Guerre civile de Bekado, ASI kono. Mali ta damena déjà. Mais fait Maliens, Burkinabé, Nigériens, Beka vidéo name. C'est très important. Mali surasi do de bebi, ou beka taka civili chaman de farabi. Mais c'est gars kumaka, perez-vous B, avocalu B, a mogo yerebe Mali kono. A chaman beka commencé à y regrouper. Mali taou, Burkina taou, Niger taou, ou chaman beku faranyoga koubeta plenty do au contrôle là, ou chaman beka commencé à guérir. RFI, France 24 média ou là, au moins ASIMA, au moins anga jamanauma. Na me révolution nga révolution ke tient kan. Parce que ni komi do na ma na turuma se irema ita don. Wallahi ube ka adama de Mali surasi betede, c'est pas toute l'armée. Ala ngebe benga ningela nte ka kuma fana comme ka Mali surasu to ko tient. Kunu de ngolela tukuni. Kunu ngolela tukuni. Wallahi dobe kashila kunu. Ouya ale frère a dogoni a bora de kabeta chila ay kuma ina mede ninkara Mali centre kono de ntefa ka dugu toko fo pour ne pas créer des polémiques. Wallahi atige ngole kuna kashiradi a ngole avec 3 ou 4 témoins ou benne kumana dugu tugu yene wole wallahi Mali surasu be ka buka Mali surasu do be ka buka billahi taala be ka ke nin qur'ana che tiɲɛ di do. Non ma frère tigala Assimi Goïta nte ka fo ka armée toko chere ay enquête ke au sein de l'armée malienne ay enquête ke au sein de l'armée avec la Burkina de avec la Mali avec la Burkina avec la Niger na sigi na ma réagi billahi tallahi na ma ta CPI la ka fo ma punya mo den ta to fleni arama de unse ki tlonga mo ni la ko révolution te révolution ni ise ka ta mo fa fa ko révolution ise ka ta mo ba fa ko révolution o te révolution de meka tiɲɛ de fɔ ne bɛ nin ko in kala de bi coup d'état ma kɛ nin ko in bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ de bi Assimi mana fanga la n ko tiɲɛ fana fɔ mais a tɔ bɛ ka juguya ka taga fɛ de parce que ni guerre mɛna sera dɔrɔn sɔrɔsi bɛ erreur caman kɛ o de kosɔn n k'aw ma n ko guerre plus guerre bɛ mɛn parce que tubabuw y'a dabɔ kama ni guerre mɛna senna i sigilen Bamakɔ kɔnɔ i dɔgɔnin bɛ bɔ i dɔgɔnin ou bien i den ani marifa bɛ bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a mana ci la i ka so kɔnɔ i ka fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ de a kɛra Amérique kɔnɔ yan nɔ pendant la guerre de Vietnam. Ni guerre mena senabe je surasi kungolo de ka psychologiquement parce que enyabe jeli la enyabe adamado de fakatola la do ne wala kunudi ni ay meka vidéo enkebi ni vidéo d'alerte de ay enquête au sein de l'armée malienne l'armée burkinabé armée ASI aga instruction ferme surasi ni civil faka à droite surasi bolé kataka mo mene ka faka ko parce que c'est de mala ko oye terror o loi tu même Mali kono o loi tu même Burkina kono o loi tu même Niger kono après vous be munu tara RFI semaine passée la RFI munu ka kabo tiens de donner n'était français fait baba on était France 24 fait ou tagara ka semaine be ka ke parce que yaro do nge vidéo kaka on na oye ne wole ou be kasira ne ko munu kara olu dogoni a bora de kabeta chila aka warbaku Mali surasi do ya kumbe kamine abaro chemina na kumina cheni do de kumbe kala o de surasi wuli billahi tallahi do de surasi wuli ko karsaye e terror ka complicité Mali surasi fleur ata chemine o version folo version fla de bala uya mine war de kumbaku war ba de kumbe cheku uya mine kaka war mina la kafaka billahi ni meka galon de ala kana hera ke ni meka galon no Mali soroso che ni mun karanga fo dan che ni su doga kubaka la beta la hara meka kuma mun fo nyamogo den se ka famu de mama ni mani famu ko iti halalai parce que ndeka arme to ko che be baro le ba arme fe parce que fe mu no na ma sima nu mi fa faka ki ba faka itado. Ne mona surasi du de kono. Moi j'avais des amis militaires. Ne re trike do beno atara beba do bako jikoro nte feka atofo. C'est bele rouge de do atara nord kelela 90 fenga ngwati. Anale bila atara marfata kaba chare bala. Ay marfat keta to abado na sokono. Ay marfat chia ba ere la ama ba sorodi. Ba bulla ka do sokono. Utara ka tamine. Un militaire malien au Kera. C'est pas parce que meka surasu fenga. Ali Amérique surasu bake. Ali Francis parce que ni surasi ke mena kele ke ora be jaka psychologiquement surasi bet se ka kele kun e mani surasi mena kele ke ora nana robeta na psychologue di fi bo kele modèle me ka on fi
avec a commencé ka Mali surasi chama Mali drontere Burkina Niger ni phénomène courant mekana dans les pays de l'AES n'ama fusra la a ben ala na krache aba aga surasu kasa be commencer ka do population nuna aba kolosi abe ka marfa ke ka munu kele o de be na commencer ka koja ka jamana do ye ka teme munu parce que jatike wale mogo nka kegusano ou tese population civile ma binaga mogo nu flo ou manteling ka se population fo de mogo mi taru ko fo de ou beta dugu la de dugu ma uni armée blanc on tesima mais Mali surasi do de beta bagay ma ima bobi fa o e tie de ye o de be fo o crote ko armée malienne mainde je suis très fier de l'armée malienne o e tie fa ka warmi ala ni a troisième fois de deux fois ko ne ma kale voyager ka taka nte fa ka tiki to fo o ya mene billahi ta like ka warmi ala Mali tentiki do de bi mine bi ka galon te ka nor la ke jatika wale ki fa ka tla ki ka warmi la o mine bi fa fana de o de be ka kebi awa anaoski nauma réagi tout est en train d'être documenté parce que a mogo munu be Burkina Faso nous est victime ne be États-Unis New York ne ba serki kalama ne re wala ko nganda do la de maso ne be ntake vidéo de kaula somi tiere la pour le moment ne te ta fara mogo kan comme ta tubabu fait ko ka ta plainte do ngere ka jamana contrôle pour le moment ala kana jigine kono wa mais abeka ke awa abeka ke tiere de fana kan après vous be fana anga surasi do be ka bi u ka jamana kono deunka chabe ka ne toro me ka fo chamante ka famia billahi ni mu isigi ni ma réagi ni ko ina donala trouble sima donala emi sigilembe ko segu tungara be ka arame to ko tien segu tungara nege bolulu donala obi fafa donala obi bafa o doni ba don wallahi ube ka bi mokoka ne be solution mu fo ayesi jamana onyana Mali ni Burkina ni Niger u ka fara ɲɔgɔn kan u ka solution dɔ ɲini wallahi u ye ne wele kunu ko Mali sɔrɔsiw taara ka tugu ka mɔgɔ faga ka tila ka wari minɛ la wari ba de kun b'a kun million caman u y'a faga ka wari minɛ la a ma ye a ka wari ma ye a su taara ye siraba kan u ye n wele u kasira di mɔgɔ saba an taara mɔgɔ naani u ye n wele téléphone na fu bɛ kɛlɛ téléphone nɔfɛ u bɛ kasi la mɔgɔ joli bɛ ne a tɛ sɛbɛnni kelen bɔ dugu dɔ bɛ yen maraka dugu dɔ bɛ yen dugutigi ye ne wele ne yɛrɛ maraka di dugutigi maraka dugu dɔ bɛ yen a dugutigi ye ne wele a kasira de a ko walahi u bɛ ka n ka denmisɛnninw faga a ko walahi Mali armée bɛ ka n ka denmisɛnninw faga moto ba ka y'i bolo c'est à dire marifa t'i bolo quoi denmisɛnninw bɛ burusi kɔnɔna ninnu bɛ motobaw don souvent u bɛ fɛnw meleke u kun na mais a ye kuma mɔgɔw fɛ u bɛ ka mɔgɔw faga de u bɛ ka n ka denmisɛnninw faga de u bɛ ka mɔgɔw ka kalo kɔnɔntɔn de kɛ fu de ye quoi est-ce que aw b'a dɔn ko nin ye danger de jamana ma est-ce que mɔgɔ caman b'a dɔn ko nin ye danger de bon ne nin ma dabila Mali bɛ mais Sudan cira nin cogoya de la Somali cira nin cogoya de la Libye cira nin cogoya la ni mɔgɔ fa faga tɛ k'i fɛ bon n'a ma kɔlɔsi dɔn bɛ kala Mali armée bɛ goya maliyɛnw ye n'a ma kɔlɔsi a bɛ ka fanga de di jatigɛwale mɔgɔ ma mɔgɔ caman bɛ taa fara maajugu ninnu kan k'aw kɛlɛ n'a ma kɔlɔsi dɔ b'a kɔrɔkɛ faralen bina ka mɔgɔ kan dɔ b'a a kɔrɔkɛ b'a a dɔgɔninw faralen kan awa hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile parce que olu tɛ na ka ɲɛsin mɔgɔw ma ten ni y'u ye ka se mɔgɔ ma bilahi talahi o tigi u sigalen b'o tigi la de donc n bɔra ka nin kuma de fɔ n ka bonya bɛ Mali armée kan n man ka kuma dabɔ ka armée tɔgɔ tiɲɛ ala ɲɛ bɛ bɛn ka nin kɛ la mais n bɛ ka mun fɔ a y'a minɛ n'a bolo fila ye bilahi n'an ma fɛɛrɛ sɔrɔ nin bɛna zi an ka jamana kan wallahi bilahi a bɛ ka kɛ Burkina dɛ a bɛ ka kɛ Niger fana Niger ta kɛni ka dɔgɔ dɔɔni Mali ni Burkina surasi caman de bɛ ka civiliw faga o ye tiɲɛ de ye Burkina ta yɛrɛ ne delila k'o fɔ ka tɛmɛ ne capitaine ma wuli ka kuma ne Asimina ma wuli ka kuma ka surasiw faga a ka instruction ferme di surasi n'i ye civil faga i fana bɛ faga cɛw kuma la surasi de ye adamaden tɔ ye wulu ni jakuma de ye a ye nana fangaw ta aw bigi fangaw kan ka jamana nafolo suɲɛ mais aw bɛ mɔgɔ faga aw surasi ɲɔgɔn de bɛ ka mɔgɔw faga bi la a bɛ ka kɛ ne tɛ ka nkalon tigɛ yarɔ ne bɛ alerte kɛ ko caman na mɔgɔw t'a dɔn ne ye nin kɛlen de kɛ Faransi na wagati la ne ye nin kɛlen de kɛ n ko Faransi man ɲi Maliyɛnw ne fani ba nana misiri kɔnɔna na New York yan nɔ misiriw bɛ internet la mais a tilala ka ye n ye n kale kuranɛ la n bɛ ka ni min ba don dɔrɔn a bɛ tila ka ne ka nin video kelen n'a ma n'a ye tunkara da ka fɔ ɲamɔgɔden tatɔ filɛ nin
ni be ka kɛ fana ni be ka faso tɔgɔ tiɲɛ de wallahi ala kana tunda n bɛ bɔ kuma la kan bɛɛ Malien minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn la bɛ Senweb application télécharge n'a télécharge a bɛ ne ka corps promo urgent 10 € bɛ na o y'a ta ko fa b'a ka banque information bɛ da o somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun a b'olu ka Orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garanti kan n'a wari ci u b'a sɔrɔ Orange Money na sur place o de kun da kan bɛɛ